fabuita lezi na sira do bene bolo o yi 600 ka ke 600 Musa sinintere iba ke nani minute nani seconde nani abijabi sansa professeur e kuma infama Musa memuna ko don be do be ne sungo fo ni kunfinya do be ke tiane ke lai ko sobe e kuma infama on fabuita lezi de be muso karaba jeye muso mingo ko fente teme enani nyokonche ko muso mingo ko ne mbaka kulushi do ila ko mi ye muso do bla ko nye mbaka kulushi do ila ube ye sunguru do ya kanu sunguru nya ila le kafsane eye e kuma infamo ko mo do be bi ko fa ya ba fa ai ne e ya ni kan nketa iteti pa yin ngani na ko kaira le kafsane ye kwa ko fa buita deji de bo karaba sansa te la hara ko fa buita lezi mai na Musa ha no le mai professeur yeni mira le mai de Musa fabuita lezi na sira do bene bolonya fie ali ba ke ki sigile ka ko no itale ke kataso abasa ka ke kataso no itale ke kataso ibale ke de ki sigile ka ko e come va joro jante de paoro ke moro bi woro no woro lo fabuita lezi na sira do bene bolo Musa la hara kote muso mimbi to na de la kiye me kana ki muso la mema de kiye ube fanatika yoro do kanu kala na ke muso la muso minti yoro do ube na ma de kiye abi fado mola sigatola e kuma infama parce que weleli na sira mindo Musa le maile no ale mai Musa la ilaha professeur Musa musomi na ya ira ni kapsan ne ba fe ka kulonge ka muso la ka soro ka kulonge de kala sebe na sira te folode ka kulonge ka kala mo ho ka haketo mena yoro de fo ka muso wele aka bo aka glana aka ni fe do ka temani mo goje e ka bla ka ta le ta da na chugo mina fa buita lezi de baki kleke muri Musa fa buita lezi na sira do bene bolo ibe kaba kurum pele pa fla de ni Musa ka kelen bara ka ke kaba kurum pele pa fla ni nyokoche asi ka kelen ka ke duguma ta ka kelen ta ka daka muso mingo ka aleti c'est-à-dire que c'est ko jinya kono ale bi ye befe ou ben ne bi ye bebe se ka ninkene la comme fe se ka tema le ni beje fo ibo muso kelen into de do akono Musa ka bla kaba kuru ni nyokoche ka kaba kuru pele pa ta ka daka kisigini kolosi sisan sa ka urdu fabuita lezike fabuita lezika Musa na be sino la be uli ka bu sino la sisa kanife na ni fe ita nyingale ko ka nyingale na kunye jume no fe min ka di bo ka tigila tigibe ta minya la na todo est-ce que e comme fa ode kama fabuita lezi na sira dobe ne son ka da do yoro do la parce ni awu yanda do yoro do la chengela bi chaya jamana ngo est-ce que e comme fa Musa chengela bi chaya jamana ngo on fabuita lezi de be karabali ke fama muso papa ba e fanta do no fe 600 salaire ta da tukura ko chokobi fabuita lezi de baki e kuma fabuita lezi ale de be adamaden karaba de ki ila sontere parce que soni be karabali be quoi mo ko ni ti so ila ni na ko aka adamaden karaba ele ba don karabale do fa be kasi ne reseta la nda do mi be la taw Musa no abi chela 600 ka fin karaba ka karaba e kuma ne ni mi fi 600 asira be ne bolo atiti me hernan ka ni kodona ya do mo mi jogo ka jugundo le bike jena kala wani est-ce que e kuma o de kama ayo do me ne ti son ka do kodo la kwa kodo o de kama ne ti son ka do ala parce que ni do na la ni mo ya de ba do adongwa o be ni nyingala mo chama ke jena kala ko sobe e kuma e ba do bi adama de jogo chiana ko sobe e kuma o fendo dunana o mona ko unana chiani srabe unana ka dimi de bo mo na mo mana tieni sira fe emeni bi mo ya do ko do be o ba ke tieni fe e kuma bo kuma la sunya na dro fabuita lezi de boke e kuma wala Musa ni e fabuita lezi na sira fitini ka fo mo ye me fabuita lezi de be karabali ke dron ka karabali ke fena e ka swala ire bado ni sonala men setel ni ne dabalde wallahi ay dabalde e modo men sekere ba dabalde e kuma fendo be ere ba do ba bi ni nga ere be kan ni mo ni se ta lo ko ne ta do mi do se ta o mo famu de
fabuita lezi de boke Fabuita e lezi, kuma aha. Musa ngata nyef Musa ko yu ke to go yesa Ketugo. ko yu ke to go de kabine kunu kile min be ka bo o kile kele ne be ka bo hali bi Kosobe. su min be ka ko su kele ne be ka ko Ode bagato. kalo kele mun ko be kalo kele ne be sa Professeur. me Musa uti ko ke to go do sa ka sa ba sa me ala Musa la ilaha Musa ya de nimbe. mais ala jeke ne ma fiya ko ke to go be hali c'est-à-dire que ko hali ka seveni ka zanke to ke to go do sa kuma tika do muria jina ko na sirafe kuma tika fo kibina samiru ko na sirafo ube ka fo kibina wo ko na sirafo ube ka fo kibina urania ko kuma fo ube ka fo kibina kudamu ko kuma fo asa Professeur. Musa ne vle ne kasi yoro mununa seveni ganza uturo o yere kechugo don folo kuma tika se nu bema ni ko nimbi ninya dono beba ke na kechugo yere utodo Ta kete no. no ka muso bara ima muso soro kechugo bola Ha? ai foni muso minte muso yede ni bika nyine muso ya saura kono ka soro chero o fona kiro yede kuma oui fona kira donc Musa filila ikuyi muso to ye Musa e to ye Fatumata on ni ne ko de tinye No, tiano ti. kuma on me Musa to ye Musa iyo de fo kechugo la Fatumata ye Musa ko bon tabali la o mosoro no kechugo bola kechugo to la de Musa wallahi febe kuma ikulo koro ka fendo fie ebiso o ma ita do femi la sonsa ala jina ube Musa jina ube ulu manachi kachi mini kula ibo chikesa ala fendo bibla sisa iti min fe abada lezi yimi haramuya wallahi Musa ibe kofe na fika sa nofe ina fika sa anofe ala ina fika sa anofe etali muso be furu cɛw ma b'a fɔ ne kun t'a fɛ koyi ne sisan de don ni ya bɛ nin kɛ ne la sisan de don a ye min k'i la e fana kan k'a fɔ ko sisan dɔ kɛ kuma faamu e t'o ye wa ou bien cɛw fana b'a fɔ ne kun t'a fɛ koyi sisan de a bɛ ka nin kɛ ne na Musa u ma moriya kɛcogo de don u tɛ foyi de don moriya la n'o tɛ fɛn jaabi bali tɛ yen non k'a kɛ to a ka kɛ ala Musa c'est-à-dire que mina yoro min fi Musa ki biri sisan an ka bere ta k'i bugɔ yala a ma digina o y'i bugɔ baliya de kosɛbɛ Musa a ma digina Musa o y'i bugɔ baliya de n'i bugɔla sisan a digina la mɔgɔ t'o kuma kɔnɔ kuma in fɔ Musa dalu y'o fɛn sugu de ye quoi dalu y'o fɛn sugu de ye ne y'o kuma de f'i ye dalu n'i b'ale dɔn Musa i b'a dɔn sa mais a kɛcogo yɛrɛ a kɛbaga yɛrɛ kɛcogo o tɛ yen kɛli de bɛ yen mais kɛcogo dɔnbaga tɛ yen sa caman de b'a kɛ wala kɛli de bɛ yen dɔrɔn kɛli an ka moriya kɛ sɛbɛnni kalandenw bɛ walanna u bɛna sɛbɛnni kɛ mais sɛbɛnni yɛrɛ kɛcogo kalanden t'a dɔn karamɔgɔ t'a dɔn a kɛcogo o tora ɲini ka dɔn kana kɛ to an ka kɛ dɔn o bɛ jaabi yan o tɛ jaabi o n'o tɛ mɔgɔ min ye musiriku ye a tɛ ala dɔn a ta kɛra don i b'a dabali sisan a tɛ ala ye a tɛ kira ye de mais a bɛ tiɲɛ ye sisan Musa musiriku comme kafiri ala jugu surantere comme nazara mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn Faransi États-Unis Amérique Allemagne jamana kan i da sɔrɔ man di ne dɔw yɛrɛ ko ne ma ko dabali tɛ se ka tubabu minɛ u bɛ ko dɔn wa Ivoiriens olu bɛ yen u ka denmisɛnninw dɔ bɛ yen u b'u wele ko porteyiw olu bɛ tubabu ni tubabu de bɛ baara kɛ par net kuma in faamu tubabu bɛ dabali tubabu b'a ka 400,000 ta k'a ci olu ma ani bɛ kanu sira fɛ a t'u ka cɛya dɔn a t'u ka musoya dɔn ala Musa u t'a lajɛ u ka dalu ɲini wallahi ala Musa kuma tɛ n b'i dɔn i bɛ n dɔn n b'i fa dɔn i bɛ n fa dɔn e bɛ k'i ka wari ci mɔgɔ ma kanu sira fɛ mɔgɔ min t'a dɔn nɔ jɔnna Musa wallahi manamanakan don ne y'a f'i ye moriya
o de bɛ k'a kɛ a kɛcogo tɛ k'a kɛ a kɛcogo yɛrɛ dɔn a kɛcogo yɛrɛ o t'a dɔn musa kɛcogo t'a dɔn walahi na y'i jɔ i ka karamɔgɔ lajɛ i ka karamɔgɔ ka kalandenw lajɛ k'u ka sɛbɛnni cogo lajɛ i ka karamɔgɔ ɲininka jinako nasira fɛ n'a kuma n'i fɛ sisan i bɛ bɔ kɛnɛma i bɛ bɔ kɛnɛma kɛ musa ni karamɔgɔw ka kumaw kɛra ko tanba de mori fɛn dɔ de kiri kara wala ni ala cɛ musa an bɛ tanba ko kuma jumɛn fɔ an ka kuranɛ na k'i ye dalu de kalan moriya yɛrɛ yɛrɛ mun tanba ko kuma bɛ yen musa mun tanba ko kuma bɛ yen kuma in faamu mun tanba an bɛ mun fɔ tanba ye ne bɛ fɛn fɔ tanba ye ka jinɛ sanga wurusu to yen n bɛ mun de fɔ tanba ye kuma in faamu musa samuru jinɛw bɛ yen n bɛ mun de fɔ tanba ye ne yɛrɛ ye baara kɛ fɛn dɔ la ka kudamu sɔrɔ a la n bɛ mun fɔ o ye n tɛ foyi fɔ o ye mɛ o bɛ ka sɛbɛnni kansaw de kɛ kɛcogo t'a la o ta kɛcogo dɔn musa walahi adamaden b'i dabali cɛ fɛ tɛ dɛ a bɛ k'i fɛ f'a k'i sogo dɔn kuma in faamu kuma in faamu musa dabali dɔ bɛ yen i janto i yɛrɛ la i kana kɛ muso la i janto i yɛrɛ la i kana kɛ cɛ la a dabali bɛ ne bolo professeur n'i y'a kɛ muso la muso in n'i n'a furu sara kalo 6 n y'a f'i ye k'a b'i da ka sa kalo 6 musa b'i da ka sa kalo 6 n'an bɛ dafa don min musa b'a su dɔn ou bien b'a labɛn ka so oui wallahi lahara ko tɛ ou bien kalo 6 na cɛ b'i ɲini ka ni i bɛna a ka so ou bien cɛ bɛ sa wallahi professeur kuma in faamu mais fɛn wɛrɛ t'a fa dɛ i kanu de b'a faga n dun y'o kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna o minnu bɛ farafin arabu tubabu jamana kan min bɛ ne dɔn dɔrɔn n'u bɛ baara kɛ yɔrɔ fɛn wɛrɛw la u bɛ muso dɔ ye dɔrɔn u b'a fɔ nin ka di ne ye mais moriw tɛ se ni dɔ b'a dɔn dɔrɔn u b'a fɔ i b'a minɛ so dun ne fa minɛ so musa n bɛ min f'i ye ne bɛ min f'i ye wallahi n ye nin kɛ a ma ɲɛ n ye nin kɛ a ma ɲɛ daluw t'i bolo de i ma daluw fara ɲɔgɔn kan dɛ daluw n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan musa daluw bɛ tiɲɛ c'est-à-dire que fɛn jugu de dalu ye koyi professeur Amadu Sow musa n bɛna kuma dɔ f'i ye dɔ de y'o kɛ ne la a tigi bɛna mɛn sisan e yɛrɛ la n bɛ n'o f'i ye pour que i k'a dɔn kojugu k'i ma ɲi quoi mais ko dɔw bɛ yen olu tɛ sini kɔnɔ o hali ka mɔgɔ bɔ dabali la kojugu sira kan k'e ma sɔrɔ k'ale bɛ taa sinikɛnɛ kɔnɔ o tɛ o ko ne bɛ mɔgɔ bɔ mobili la sisan musa i tɛ 300 kilomètres boli sisan i bɛ accident kɛ walahi bɛlɛkisɛ den kelen yɔrɔjan tɛ bɛlɛkisɛ den kelen kafiri dɔ bɛ yen ko Abu Lahabi o tɔgɔ kelen de don ne b'a kɛ sisan k'a ci i ka mobili la sisan i tɛ 300 kilomètres boli 300 mètres boli quoi mètre 300 i t'o boli abada lezi ni mobili in jɔlen bɛ nin ye mobili in hali n'i m'a boli fɛn dɔ bɛ mobili in yɛrɛ professeur Amadu Sow kuma in fɔ Musa o ka kodɔnw ɲini sa kosɛbɛ kuma in fɔ fɛn bɛ mobili in yɛlɛma i tɛ min si dɔn kuma tɛ n'i ye mobili in bɔ a nɔ kuma in fɔ Musa ni base min filɛ na an na Jogoramɛw de nana ni nin ye base fɛrɛla a caman tun ye Jogoramɛw de kosɛbɛ ne tɛ base dɔn yɔrɔ jan tɛ dɛ 2016 an kɔrɔ yan ne tɛ base dɔn o y'a sɔrɔ Gesner bi ye mɔgɔ min bolo Musa tigi man ca ne ka base fɛrɛla dɔ de bɛ yen a bɛna base de di yan mais base galama ya kun bɛ n'o de di yan mais semaine na n kan ka fini mun don a bɛ na n'o ye a bɛ n'o di yan Gesner bɔra sisan a nana Gesner complet 3 4 di ne ma ne ye Gesner don a diyara ne ye quoi a ko ne ma ko nin ye base kura de ye a mètre ye 2000 ni 200 ne bɛ to k'a san a bolo mais a b'a sɔrɔ 2000 de don mais ale yɛrɛ bɛ 200 sɔrɔ a la n t'a ko n t'a don mais a bɛ na di yan ba san Musa ne de ye mètre 200 sa a bolo mètre 200 in bɛ bɛn $1,2 ma comme n tagatɔ don Dakar n bɛna n kɔrɔmusow ni n dɔgɔmusow ni n ka mɔgɔ minnu bɛ yen n bɛ n'u sama base na ja Gesner 400 ta fana bɛ yen Musa ne t'o dɔn oui ne t'o dɔn koyi i tɛ min dɔn i t'o dɔn o de kama k'i ma
nko o ti moriya yɛrɛ dɔn quoi o bɛ k'a kɛ ten de i n'a fɔ n'i bɛ ka fɛɛrɛ kɛ i tɛ fɛɛrɛ dɔn e t'o kɛ wa musa sisan ne tɛ nin dɔn i b'a dɔn ko k'a fɔ mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn i bɛ domaine min na i bɛ jija k'o de dɔn musa ne tɛ nin dɔn quoi a nana ni mètre 200 in ye ja ne ye $2,000,000 min d'a ma a nana ni 400 ta de o ye seere b'a la o ne ka ko tɛ lahara ko ye a bɛnna ni radio in directeur Ama y'a seere Ama de taara ne fɛ wula fɛ ka taa n fo ale ko Ama ma ko bazin dɔ bɛ yan donc ne y'a caman de san 4 mètres filɛ nin ye a ta wari filɛ nin ye 4,000 t'a kala i k'a dɔn ja Ama muso ye kala donna de e kuma in faamu sa ko in tɛ lahara ko ye dɛ Ama de taara bazin da muso ma k'a f'a ye ko ne ye nin d'a ma ko nin ye gestionnaire de ko 2,000 ni 200 ta Ama muso kɔnɔ nin ye 400 ta de e ko cogo di ko Ama ye ne wele téléphone na ko gestionnaire 400 ta dɔgɔmɛ k'e y'o de di ma de Musa ne ko ma o ka sabali dabali ma ye Musa o ka sabali sa o tɛ fɛn dɔn wallahi Ala o t'a dɔn Musa Ama m'o fɔ ne ye ne ye dɔgɔmɛ k'e wele répondeur k'i ka maa wele ta tɛ se ka sɔrɔ Musa n k'i ma n k'a ma deli o de ye foronto kɛ dunfɛn ye siga t'o la i bɛ dege Ala de n'o tɛ foronto ka farin kɔnɔ an tɛ ɲɔgɔn ɲininka o la mais deli de y'ale kɛ dunfɛn ye siga t'o la Musa ne ma kuma fɛ ne ko n ko sisan yanni sini ni heure la Ama y'a seere ye n ko nin bɛna don ko cɛ bɛ yen cɛ min n'a y'a ye a ɲɛ na de mais n'a m'a dɔn Musa ne ma kuma de ne ye n sigilen to ka cɛ in tɔgɔ ta dɔrɔn ka dɔrɔmɛw kɛ a tɔgɔ la a tɔgɔ nana bɔ ni kanu ye kanu nana bɔ ko muso ko de ka d'a ye a taa ɲɛ fɛn ye muso ko de muso de ka d'a ye diɲɛ kɔnɔ e kuma in faamu ne y'a saraka a nɛgɛ la a bɛ yaala mais a ye o ye i ka hakɛ to a ɲɛfɛla a nɛgɛ wulilen don quoi ne y'a saraka o la a t'a dɔn e kuma in faamu donc sisan muso ko nɛgɛ de b'a la mais ne y'a saraka muso ko in na de quoi yanni sini wula fɛ fana a bɛ minɛ muso ko in na fana lahara ko Musa e dabali don a ko ko de e kuma in faamu ne ye n terimuso dɔ bɛ yen n y'o wele téléphone na n k'a ka na n ko na n bɛna nin kɛ i ɲɛna i ka nin kɛ n ko marakaki dɔ bɛ yen a n'o de bɛna bazin di n y'o ka numéro d'a ma n ko marakaki a k'o wele o k'a cɛ in ka numéro di k'a fɔ k'a mago bɛ bazin de la ka sɔrɔ ne ye n ka dabaliw kɛ quoi a y'o wele o y'a ka numéro 2 di numéro min bɛ ne bolo a y'o de faga mais dɔ in ma faga muso in y'a wele la k'a sɔrɔ ko karisa dɔn quoi o ka tɔgɔ dɔ f'a ye dɔrɔn hali kaba Ala k'a d'a ma deli ka tɔgɔ in mɛn mais tellement muso ko yɛrɛ gannen don a yɛrɛ la a ɲɛɲininen don muso ko na sira fɛ f'a b'i teliya ko awɔ n b'i dɔn ka sɔrɔ a t'a dɔn dɛ mais alors a t'a dɔn a ma deli k'a ye mais ne y'a dabali ka fɔ a t'a la e kuma in faamu ko karisa an bɛ ɲɔgɔn ye su in na a ko awɔ k'an bɛ ɲɔgɔn ye su in na ko heure jumɛn ko 19h ka ɲi komi sisan nɛnɛ bɛ yen o ka rendez-vous d'a ma ka taa minɛ fo station kɔnɔna la ne y'o ni polisiw de bila ka taa o ni polisi kelen ka taa civil la dɔrɔn o ka taa k'a wele ne yɛrɛ filɛ n'a ka station kɛrɛfɛ a ka bɔ dɔrɔn a ka n'o ni polisi jɔlen polisiw ka quartier filɛ ko karisa de don i ye morikɛ min ka bazin kɛ na o de y'an bila k'ale y'a dɔn ko o de y'ale dabali parce que ale yɛrɛ bɛ ka na ne yɛrɛ b'a dɔn f'a bɛ k'a fɔ ne yɛrɛ b'a dɔn n t'i dɔn koyi mais fɛn fɛn de bɛ ka ne la na ne t'o dɔn a b'a dɔn parce que muso min e n'a ma deli ka kuma foyi o k'e wele dɔrɔn ko a karisa karisa de don ka tɔgɔ dɔ fɔ dɔrɔn i ka tugu o kɔ bon Musa wallahi u tɛ ko ninnu kɛcogo dɔn kosɛbɛ n'u bɛ ko ninnu kɛcogo dɔn ko ninnu ɲali Ala ko de Ala ko an ka seli de a ko ten de a kan ka su mais moriya kɛ mɔgɔ y'a ka ɲɛ Ala ka mun b'o la e kuma in faamu Ala ka foyi t'o la Musa ka taa ɲɛfɛ ninnu tɛ fayitaw ye ninnu ye dalilu de ye Musa dalilu kankaraw ninnu fɛn o fɛn bɛ yen ne tɛ nin si kɛ mɔgɔ ye n'i ma 100,000 di na siga t'a la e kuma in faamu parce que diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ne ka moriya n ta k'i ma si ye Musa n'i ma 100,000 1,000,000 1,200,000 1,300,000 1,400,000 1,500,000 fo ka se 1,000,000 taama n'i m'o di yan Musa n tɛ moriya in k'i ye dɛ professeur Amusu za wagati bɛɛ ko mori min mana kuma bɛɛ ko za wagati nafoloso ye sura ye o za wagati ko in bɛ cogo di e professeur Amusu yɛrɛ bolo Musa
ne ma za wakati bara diɲɛ cɛsi ye diɲɛ kɔnɔ n'i ka waritigiya ma daminɛ miliyɔn 100 ne y'o dun ye kuma in f'i ye ko za wakati n'a ye maa kɛ waritigi ye c'est-à-dire que waritigiya bɛ daminɛ miliyɔn 100 de la. miliyɔn 100 ala mɔgɔw t'o de dɔn waritigi fɛn fɛn bɛ yen ni wari b'i bolo n'i ka wari ma miliyɔn 100 bɔ musa e tɛ waritigi ye o. e t'a ye. e tɛ waritigi ye. i bɛ kɛ waritigi ye cogo di e tɛ waritigi ye o. ayi e tɛ waritigi. e kuma in fɔ mɔgɔ minnu bɛ jate ko karisa ye nafolotigi ye a bɛ daminɛ miliyɔn 100 de e kuma in faamu a bɛ daminɛ miliyɔn 100 de n y'o de f'i e ɲɛna n k'i ma a miiri so ne tɛ za wagati tigi ye kudamu de bɛ n bolo za wagati la n ye ala tɔgɔ min ca kɛ ka kudamu sɔrɔ a la o de ye za wagati ye o de kama ni ne kumana za wagati kan ko dɔ na fɛn sɔrɔ ta fan fɛ hali n'i tɛ ala fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye min fɔ nin ye tiɲɛ ye mais ne kɔni tɛ ala fɛ mais nin ye min fɔ nin ye ala ta de ye nin tɛ sɔsɔ e kuma in faamu o za wagati ne y'o f'i ye ko n ye kudamu de sɔrɔ a la ne n'i bɛ émission kɛ san kalo 12 n'a y'i diya ala ye diɲɛ don o don la n bɛ kuma za wagati yɔrɔ dɔ kan n tɛ se yɔrɔ dɔ ma oui lahara ko hali sisan an sigilen i nana ni za wagati ɲininkali ye n bɛna za wagati yɔrɔ dɔ f'i ye ko f'i ma deli k'o mɛn a tulo la kabini mɔgɔ ye moriya dɔ i ma deli k'a mɛn i tulo la parce que kudamutigi tɛ za wagati la Mali jamana kan ni ne tɛ. Professeur Amidou Sow e kuma in faamu n bɛna o kuma in fɔ sisan Musa e ma deli k'a mɛn Mori ma deli k'a mɛn Soma ma deli k'a mɛn Donso ma deli k'a mɛn kalanden ma deli k'a mɛn karamɔgɔ ma deli k'a mɛn muso ma deli k'a mɛn cɛ ma deli k'a mɛn. bi bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye. i k'a mɛn i kulo la. o de kama an ko k'i fɛ. e kuma in faamu o de kama n k'i ma n ye kudamu sɔrɔ za wagati la. za wagati n delila k'a kuma f'i ye yan n ko ne bɛ za wagati baara mɔgɔ ye kalo o kalo i bɛ miliyɔn 10 sɔrɔ. n ma deli k'o f'i ye wa o ye kɔrɔlen ye an tɛmɛn'o la. n bɛ za wagati baara mɔgɔ ye san kalo 12 i bɛ miliyɔn 100 ni miliyɔn 20 sɔrɔ o ye kɔrɔlen ye an tɛmɛn'o la. e kuma in faamu za wagati kɔlɔnkisɛ b'a kɛ mɔgɔ ye ni n y'a k'i ye ale ye mɔgɔ minnu ka miliyɔn tɛmɛna miliyɔn 200 kan n'a sera miliyari ma o bɛ fana mɔgɔ min foyi t'i bolo i b'a fɛ e ka kɛ miliyardɛri ye ou bien k'a kɛ miliyɔn 100 caman tigi ye olu de bɛ za wagati kɔlɔnkisɛ kɛ mɔgɔ min fɛn b'a bolo a b'a fɛ ka fɛn fara a ka fɛn kan olu de bɛ za wagati kɔlɔnkisɛ kɛ o bɛ fɛn bɛ mɔgɔ min bolo a b'a fɛ ale ka jate fɛntigiw fɛ o de bɛ za wagati kɔlɔnkisɛ kɛ. tile kelen mori e kuma in faamu o za wagati kɔlɔnkisɛ ale yɛlɛma ko 7 de bɛ ne bolo a la n bɛ min don a la mɛ n ye yɛlɛma ko 2 de fɔ a la mɛ n bɛna kuma za wagati nasira min kan bi mori i ka papiyew bɛ woloma n'i y'a yala i bɛ n wele ko Amidou Sow n y'a yala Musa n y'a radio kuma haram morikɛ wasalen Musa Somakɛ i ka papiyew bɛ lajɛ n'i y'a yala ni moriya haram e kuma in faamu jinɛtigi jinɛw ɲininka ni jinɛw y'a ye n bɔra moriya la tile kelen mori e kuma in faamu Musa mɔgɔw ka sabali sa ni ala ye min di min ma o ye ala ye kosɛbɛ Amidou Sow za wagati tigiya tɛ kudamu de bɛ ne bolo a la ne n'o tɛ catégorie la an tɛ catégorie ye quoi i n'a fɔ i k'a fɔ 1 2 3 ko karisa ye numéro 1 ye karisa ye numéro 2 ye karisa ye numéro 3 ye ne tɛ numéro ko kɔnɔ ne t'i ye numéro ko la ko k'a fɔ ko carte ne b'i ye fɛn ne ni mɔgɔw de bɛ comparer za wagati la comparaison tɛ ne la. par exemple ka fɔ sisan ko Mali kɔnɔ ko za wagati tɛ mɔgɔ professeur ye ko ni professeur tɛ ko karisa de bɛ yen mɔgɔ de tɛ professeur kɔfɛ. ne ye min sɔrɔ a la o sɔrɔ o tigi tɛ Mali la. o tɛ Mali kɔnɔ. ti Mali la. Musa ne tɛ sɔn ka kuma ne bɛ a yɔrɔ dɔ ta dɔrɔn pour que k'a faamu de mais n'i tugura ne kɔ de i dabali bɛ ban ne la o. professeur n'i tugura ne kɔ sisan e b'a dɔn ko ala bɛ yen de mais i b'a fɔ ko ala est ce que ala dɔ tɛ professeur fana ye. oui i yɛrɛ dabali bɛ ban quoi i b'a fɔ ala bɛɛ ye tiɲɛ dɔn mais ala fana ye dilanni dɔw kɛ. kosɛbɛ Musa ne ka sɔrɔ n'i y'a ye ɲɛna i b'a fɔ ko non mɔgɔ bɛ nin sɔrɔ cogo di.
Oui, il t'a pas faut quoi là, mon ben ni ma choco du ben ni ma muna, il est tabal mais oui il est à domino. Ça. Ça. Ça sera tout boulot. Ben a fait le fiebi. Mosa li sababu la. Mo ben no mi ukulo la. Mo ba fara uka kuma fota uka. Kosebe. Somo. Aya fara ga kuma fota ka. Me ata dole. Doni kwela aya fara ga kuma fota ka. Amir so dia fo me ata dole. Ne de ba do. Waka fara ga kuma fota ka. Adoni tu la. I know. Fariga kuma fota ka pour ki kasenga kuma. Me ita dole. On est pas domaine à vie. Professeur. Moussa. Fait de l'ébédien bono. On met nos filles. Ni ya kodo adamadena. Dien ya kodo adamadena. Obe adamadena ta fait dien ka kodo ina. Et Moussa ni ndamitiso. Mitiso. Mitiso. Non. Dien ya kodo adamadena. Ka dien sega tikima. Ube diɲɛ bɛ adamaden bolo diɲɛ kana ko dɔ la bilen Musa nin ti sɔrɔ sa ayi mori diɲɛ bɛ ko dɔ morikɛ yɛrɛ la sigilen ɲɛna siga t'o la a dalu t'a bolo ka diɲɛ segin a yɛrɛ ma siga t'o la e kuma in faamu tɔgɔtigi ba ye ni mɔgɔw y'a ye o bɛ gira kɔ ɔ don dɔ bɛ yen mɔgɔ si tɛ gira kɔ o se t'a yɛrɛ ye ɔ mɛ ni dun dalu bɛ yen i bɛ sa ni setigiya ye ni se n'a taara a bɛ segin a bɛ sa wagati dɔrɔn de kɔ. se taalen kɔfɛ ka tila. diɲɛ y'i ko dɔn mɔgɔ min na Musa diɲɛ y'i ko dɔn mɔgɔ min na ka diɲɛ segin ma a bɛ sa wagati dɔrɔn de kɔ. Professeur Abdou Sow. Musa u ka nin bila u ka fara u ka kuma fɔtaw kan. ba lamɛnniw kɛ u t'a dɔn. Musa ni diɲɛ y'a ko dɔn mɔgɔ la. Bɛ n'o mɔgɔ dɔw de f'i ye pour que exemple de don k'a faamu. Faamaba dɔw tun bɛ yen olu ka coup de fil u ti b'u nɔ la dɛ n'u ka téléphone sonné n'u ye u ka téléphone ta k'a fɔ ko nin ka kɛ dɔrɔn o bɛ kɛ mais bi hali o tigi yɛrɛ bi ye foyi tɛ ɲɛnabɔ. Oui o tun bɛ coup de fil dɔrɔn de kɛ u b'a fɔ a faama karisa ko kan ka kɛ tan fu bɛ girin k'a kɛ mais bi Musa hali n'o yɛrɛ yela ka taa pɛrɛn-pɛrɛn mɔgɔ si tɛ sɛgɛden ci ka k'a la a tɛ se ka fɛn kɛ bilen o ye diɲɛ y'i ko don o faama kɛ la de. E kuma in faamu tɔgɔtigi ba in n'a kun yera mɔgɔw bɛ girin de bi n'o yera mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn k'o de don diɲɛ de y'a ko d'ale la. E kuma in faamu waritigi ba in Musa binna f'a kunkolo bɛ ɲini ka tiɲɛ diɲɛ de ye ko don waritigi la. E kuma in faamu Musa muso dagabanabaw kun bɛ yen de muso dagabanabaw kun bɛ yen ɔ minnu ni diɲɛ bɛɛ bɛ girin kɔ. I bɛ patron dɔn o bɛɛ ka mobili de la ka taa jɔ u ka da la mais bi hali u bɛ baro k'i la ɲini u t'a sɔrɔ diɲɛ de y'i ko dɔn. Musa dalu dɔ bɛ za wagati la ni hali président y'a dɔn président bɛ jigin ka bɔ président la mais diɲɛ t'i ko dɔn i la dɛ. ayi Musa kɛcogo t'o la i bɛ jigin ka bɔ président la mais diɲɛ y'i ko dɔn ne la ayi bon n'i b'a fɛ. Diɲɛ b'i bolo diɲɛ kana ko to i la dalu tɛ dɔɔni kɔnɔ ni za wagati tɛ. za wagati tɔ. n'i t'a fɛ diɲɛ k'i ko dɔ la mɔgɔ min miliyari b'i bolo i ka sa ni miliyardɛri i ka sa miliyari kɔnɔ za wagati mɔgɔ min dawula b'i la i ka sa dawula kɔnɔ za wagati mɔgɔ min faama y'i ye i ka sa faamaya kɔnɔ za wagati mɔgɔ min faamaya fana taara k'i da diɲɛ ko dɔ i la ka faamaya ta ka segin ma bilahi. Za wagati mɔgɔ min waritigiya taara k'i ta i binna pewu ka waritigiya ta k'a d'i ma i n'a fɔ ka waritigiya ta dɔrɔn k'a d'i ma za wagati min na ko donn'i la k'a ta dɔrɔn k'a ɲɛsin ma sisan e ka diɲɛ y'i ɲɛna sisan za wagati e kuma in faamu Musa Ala ye fɛn dɔ kɛ za wagati la della k'a fɔ ɲɛna ko ashabul yamin ma ashabul yamin ashabul maimanati ma ashabul maimanati ashabul tan kelen de bɛ za wagati kɔnɔ. E kuma in faamu ashabul tan kelen o de bɛ za wagati kɔnɔ.
e kuma in faamu o ashabu tan kele o de be diɲɛ ma ni ko dɔ mɔgɔ la ka diɲɛ ɲɛsi adamaden ma kura ye o bɛ diɲɛ bɛ adamaden min bolo ka diɲɛ d'a ma diɲɛ ti ko dɔ a la tuguni ale de b'a to professeur e kuma in faamu Musa ni dalu ninnu ne bɛ ko dɔn ninnu e kuma in faamu ne bɛ ko dɔn ninnu na o de la mɔgɔw bɛ k'a fɔ professeur mɔgɔw b'i kɔ mɔgɔw tun ne ko ala ko la koyi Musa ne ye ko dɔ de kɛ mɔgɔw kɛra ne kɔ o de la ni mɔgɔ min ni wari b'i bolo i b'a fɛ i ka setigiya ala ye diɲɛ don o don da dɔw ka fara kan i kana jigin za wagati baara i yɛrɛ ye Musa mɔgɔ min ni diɲɛ y'a ko dɔ i la foyi kun b'i bolo foyi t'i bolo bilen i bɛ fɛn fɛn miiri kana taa si kɛ za wagati kɛ diɲɛ bɛ ta sisan ka segin ma walahi mɔgɔ minnu banila bɛɛ bɛna arajo i daga tuguni ko karisa an bonyana binna ni jinɛ kura bɔra ye dɛ za wagati de b'a kɛ e ye kuma in faamu wala adamaden min ni diɲɛ y'a ko dɔ i la ka diɲɛ ɲɛsin ma za wagati ashabu tan kelen min bɛ za wagati kɔnɔ ale bɛ b'o kɛ ale de bɛ diɲɛ ta dɔrɔn ka diɲɛ sigi e ye kuma in faamu o dalu dɔnbaga Mali jamana kan Amidu Sow mais o de kama n k'i ma ni bɛ moriya kɛ mɔgɔ minnu ye ne t'a k'u ye ko Amidu Sow b'a k'u ye an ka taa sigi sini an k'a kɔnɔ mais ne ye moriya kɛ moriya jaabi ye parce que ne tɛ ka moriya kɛ ne moriya kɛ cogo dɔ e ye kuma in faamu Musa ni dalu min ne y'a fɔ i ye sisan ni dalu arajo bɛɛ lamɛn télé bɛɛ lajɛ i tɛ nin sɔrɔ danfɛn k'a fɔ k'ale bɛ s'a la danfɛn tɛ se k'a fɔ parce que za wagati kuramutigi ne m'a ye ɲɛna fɔlɔ n m'a ye ɲɛna fɔlɔ Mali dugukolo ka ten o bɛ za wagati de kɔnɔ e kuma in faamu mɔgɔ min ni diɲɛ y'a ko dɔ i la ka diɲɛ ɲɛsin ma i kun bɛ cogo dɔ la i kun bɛ cogo dɔ de la cogo ma woloma de hali ni kun bɛ furu ɲuman de la furu in tiɲɛna i diɲɛ ko bɛɛ kɛ i ma se ka cɛ sɔrɔ c'est-à-dire que ni diɲɛ y'i ko dɔ la nafoloba kun b'i bolo nafolo in tiɲɛna i ye fɛn bɛɛ kɛ nafolo in ma se ka na o de ye diɲɛ y'i ko dɔ i la e kuma in faamu e kun bɛ minisiriyaw de la mais minisiriya taara k'i ta foyi ka minisiriya in segin ma sisan ou bien ka dipitiya in segin ma sisan ou bien ka mɔgɔbaya in segin ma sisan i ka maabaya taara ka segin ma sisan e kuma in faamu parce que nin dalu in ye dalu ye dalu min sɔrɔ man di adamadenw bolo hali mori min ni diɲɛ y'i ko dɔ la bi Musa n'an k'a b'o jate ko jeli to b'a o tɛ kun f'u ye dɛ o ye mori minnu ni diɲɛ y'i ko dɔw la oui i yɛrɛ ye dalu baara dalu jaabila dalu ninnu ye ko diɲɛ y'i ko dɔw o la i tɛ mɔgɔ kelen nɔfɛ bi dɔrɔmɛ t'u bolo tugun a bɛ a ka ca e kuma in faamu ni se bɛ mɔgɔ min ye i bɛ nin baara n'i ye nin baara Musa ye n'i ka se bɛ sa diɲɛ don o don dɔ bɛ fara i ka se kan ni se t'i ye ni diɲɛ y'i ko dɔ i la an bɛ diɲɛ ta ka ɲɛsin ma za wagati e kuma in faamu ashabu tan kelen min bɛ za wagati kɔnɔ Musa ale de b'o kɛ e kuma in faamu nin ye nin parti fitinin ye ka kuma dannen fitinin d'u ma k'u ka kuma u k'a ta u ka fara u ka kuma u kan mais u k'a fɔ k'u b'a kɛ u bɛ se ka sɛbɛnni kɛ k'a di mɔgɔ ma mais a tɛ ɲɛ dɛ kabi sisan parce que a dɔnni tɛ non kabini sisan u bɛ jateli daminɛ sisan ka asabu tan ni kelen min na e kuma in faamu ala Musa n'ala sɔnna inchallah a diyara ne kosɛbɛ